Ame tele do ala jouer kalo kile muganduru saba flani mugandfla malati fladima bala jelen fololo ama fa bismillah anga 3 minutes info jam kan keneka kiwara munu selama lu ya ila ka fo ko nyama ko kurani ko ni ayela ka fo ko yeno ko chedo ko ya muso faka ka o shudon ki sigi o shu ko ni dalay ni ko ni kera chugo kiwara munu selama lu ya ila ka fo ko nyama ko kurani yan fan ko ni na ayela ka fo ko chedo ko ni ya muso faka ka ashudo aka salon ko ni konnala ni action ko ni kera chugo di ayela ka fo ko ni chen ko ni ma farma mbay ko sobe u ko ni medudo ko ni do ko ni konna ye lonse ko ni da ma chama ko ni mesora ko no ma chama ya ila ka fofana ye no ko echen ko ni mami aka fari o fari ya de kuma be ana amuso ko ni bese nyogoma ko nga uka kelela ban ko na yela ka foko muso ko ni kuleba doke de po ko ni temena muso ko ni kibale ma do muso ma ye nyela wa chema na nyinga kuma amuso la aba foko abe no bashi fo itala ukonna la muso so mogode ko ni famana muso ma barsa madodo kuma chama akon beta ukadu konna la o bayila ka foko muso yinka echela sigi yoro ko ni yoro maja afa kon kasola o bayila ka foko ate fama yema chukosila ukonna la muso bare ko ni nana dukono ka bena fuli blade na barsa ka famana ma bamso na lenche ya ila bala ka foko no ko de muso be no ko basi fo itala ko u yero kumtada chila dugundo la ko de ya to ko muso ko ni famana kama tabo asomogola o ko fe bamso kon tala kuma la se dugono na la ayila ka fo dugono mo ko ni ko ma olu kon ku mine u kon nana ko lu kon mena do sokono amana ka nyami ma na soro muso kon be ni basitala olu be fogo nyada u balma muso kan o kon la nune kon ni do ni salon kon ayela ka fogo chen kon kenga muso faka aye muso kon ni sudo aka salon kon kon nala ayela kun sigelo no shuda la yino a kara komi komi kon ni ma o shoki ko sobe barsa mate saka bla kuna ka fogo ma bisegi furu muso faka ka ashudo e ka salon kono shubi bolo kle jori ma shita kalama ko oye ke wale mima ayela ka foko chen ko ni maye manin kelendo kani ka gena ko jugo o kon la ayela ka foko kosani na cho ko ni bala ku furumso faka ku yara tala ka dola balsa mima ka ye ka di mo mode ka foko unu muso ko ni blala nyokona ni wale ko min sera bla barsa muso e je kulu chama mbora ka dusman kasira ka yela ka foni ko e ko in sera dabla yi cho kana sera u furumso faka barsa muso ko ni jigi a che muso fana bai a che na yela ka foko e jigi mami ko ere de bi ka ke e faka bagay o wale mima mo silan ko sobe kibara muntu mambulu ka do ma bi oni ama fa o kambe anyontuma